commission des agences de voyage du Mali informe l'ensemble des pèlerins que les inscriptions pour le Hajj 2026 sont ouvertes. Elle invite toute personne désirant accomplir le Hajj 2026 d'aller s'inscrire rapidement auprès de l'agence de voyage de son choix, en insistant sur le respect des procédures établies pour sécuriser le voyage et faciliter l'obtention des documents nécessaires. La clôture des enregistrements est fixée au 31 décembre 2025. Une date butoir à ne pas franchir pour tous ceux qui souhaitent accomplir ce 5e pilier de l'islam en Arabie Saoudite. Après le 31 décembre 2025, aucune inscription ne sera autorisée. La commission invite les fidèles musulmans à aller s'inscrire dans les délais afin d'éviter les désagréments des dernières minutes. Elle rappelle que la réussite de cette organisation repose sur une anticipation des inscriptions, une meilleure coordination et une collaboration étroite entre les agences de voyage et les pèlerins. Les agences de voyage assurent qu'elles sont déjà prêtes à recevoir les inscriptions et accompagner les pèlerins tout au long du processus. Tap stand. Ni mami ma fɛ ka wari ci kana Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci kana Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifile a ka galon bɔ an da. Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunia a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛbɔw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan
kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mobili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMS an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye alamisa ye septembre kalo ale tile 18 san 2025 wa jumasu o fana ye bi ye Falaye Keyita bɛ yan su in na an daminɛna don baabu minnu na o ye maa tununnen minnu yera u ka musaka ko fɛɛrɛ sɔrɔla a la nka gouvernement ko k'a b'a ɲini u fɛ kalo 6 min dir'u ma u ka t'u tɔgɔ sɛbɛn minnu ka septembre kalo ko musaka tigɛra ko a bɛna na di maa minnu fana bɛ yen n'olu kun fɔra olu ɲɛna k'u ka bɔ togodaw la k'u kana Bamakɔ yan k'u ka segin ka t'u ka togodaw la Falaye min ye enrôlékɛlaw bɛ t'u sɔrɔ yen nka fɛn tɛ fara min kan kalo 3 min dira yaasa maa tɔ ka ye fɛn tɛ fara o kan dɛ nka maa kɔni bɛ yen k'e dɔnnen don e b'i ka baara la n'o bɛ taa se maa 600 ma u y'a yira k'olu ka wari sarali olu ka sara bɛna tɛ dulon tuguni o bɛna na di baara in yɛrɛ banna sisan minisiri min bɛ refondation na école karamɔgɔw lafasajɛkulu u bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaaw tun bɛ yen kuma fɔr'u ɲɛna a fɔr'u yɛrɛ fana ye u ka wuli ka jɔ kɛ yaasa waleya in ale bɛ se ka kɛ cogo min na Falaye o la an bɛ Fasun Kulubali tɛ baara minisiri ale ye min fɔ an t'o lamɛn. Ni ce ka ɲininkali la i b'a dɔn ka fɔ sijɛlasigi daminɛ ni ministre de la refondation a fɔ depuis rapport dira président la transition du 15 août recommandation dɔw tun kɛra o ye k'a fɔ mɔgɔ minnu ka enrôlement kɛra n'o ye 122 000 ye k'a fɔ olu sara ka kɛ 36 000 nin n'olu yɛrɛ ma ye fewu
olu ka saraka susu baara daminɛnen an y'a ye k'a fɔ ko 122 000 nin kɔnɔ mɔgɔ 600 b'a la minnu gɛlɛya kun b'u kan enrôlement la reçu b'u bolo nka u ka enrôlement ma validé olu ka sara kun kan ka susu kuma in de nana ni mankan caman ye réseaux sociaux kan ani opinion na k'a fɔ aw bɛ se ka mɔgɔw ka sara tigɛ cogo di k'a sɔrɔ reçu b'u bolo u taa loi enrôlé gɛlɛya filanan fana tun ye min ye o ye k'a fɔ ko bɛɛ kana Bamakɔ région u kana ka enrôlement kɛ Bamakɔ syndicat y'a k'a fɔ k'o ye gɛlɛya ye k'a fɔ min ka gɛlɛn kosɛbɛ ni solution ma ɲini a la wulada in na an y'u wele ani faamaw kumanen kɔfɛ ka na ɲininkali ani bɛnkan kuma sigi discussion kɔfɛ an bɛnna fɛn min na o ye k'a fɔ mɔgɔ 22 ni 122 000 ni min taara n'olu ka sara kan ka kɛ mɔgɔ 600 min b'a la n'olu ka sara tɛ kɛ k'a fɔ an bɛnna k'a fɔ olu ka sara ka kɛ nka a t'a bali kalo 3 in kɔnɔ ka t'u ka enrôlement kɛ walasa défaut minnu tun b'u ka enrôlement la ni dɔw ta ye u mana carte nina di dɔw ta ye u ka numéro matricule man ɲi dɔw ta ye u ka empreinte yɛrɛ ma se ka valider donc pour que kalo 3 in kɔnɔ u ka taa u ka enrôlement kɛ kura ye walasa u ka sara ka maintenu a nɔ la toujours nka septembre in na u ka sara bɛ kɛ nka sara in a bɛna retard dɔɔni parce que 115 000 olu ka sara kɛlen don déjà mais 600 nin olu ka sara bɛna kɛ septembre fana na mais a bɛna retard dɔɔni ta an ni syndicat bɛɛ bɛ kuma la o diyara u ye kosɛbɛ gɛlɛya filanan min ye o ye n'u taara région na parce que an ko équipe de bɛna taa région na sisan parce que u nana Bamakɔ bilen équipe dɔw bɛ kɛ DRH la yan mais équipe bɛna déplacer ka taa région na n'u taara région na équipe ni gouverneur bɛ baara kɛ an ye laɲini kɛ syndicat fɛ u fana k'an ɲini u ka militant fɛ u ka baara nɔgɔya u kana ni équipe sera région na u ka n'u ka enrôlement kɛ kalo 3 in kɔnɔna na parce que kalo 3 in mana ban k'a sɔrɔ n'i ka enrôlement kɛ i ka sara bɛ tigɛ donc an y'o kumaw de fɔ o gɛlɛya fila nin an sera ka bɛn o la o gɛlɛya ninnu wuli syndicat y'u ka satisfaction yira k'a fɔ ni solution min proposé filɛ gouvernement fɛ olu sɔnna ni solution ma u n'an dɛmɛ a la walasa baara ka se ka nɔgɔya kɛ don cercle ta an y'o fɔ n ka kuma la n ko ni équipe sera région na gouverneur ni équipe de b'a lajɛ cercle minnu na jumɛn bɛ se ka kɛ walasa a gɛlɛya bɛ se ka nɔgɔya cogo min na mais o baara bɛ gouverneur yɛrɛ bolo terrain kan yen n'an ko k'an bɛ kuma o la kosɛbɛ ko sama kojugu an k'o to gouverneur bolo olu ka ni équipe sera yen nɔ u ka bɛnkan min bɛ yen u ka se k'a lajɛ walasa baara ka nɔgɔya parce que sɛnɛkɛlaw ka ɲininkali kɔnɔ o de gɛlɛya minnu bɛ yen an ka se ka wuli a dabɔlen tɛ k'a fɔ k'an bɛ mɔgɔ gɛn comme ça la kɛ mais pour que baara ka se ka nɔgɔya voilà ni kuma nafa kama yana an ka baro wuli an na tila ka nin tɔ k'a la ka tila ka min ye lafasajɛkuluw ye olu fana ka kuma bɛ an bolo bamanankan na n'o ye Demba Amadu Kulubali école karamɔgɔ ka syndicat mɔgɔ ye an b'ale dɔn ale m'ale dɔn kosɛbɛ olu an bɛ tila k'o ni minisiri k'a la mɔgɔw k'a lamɛn sabula nin kuma in ale de durulen don dugu kɔnɔ bi école ta sera an ka misiw ka wari tigɛlen don a kuma ka ca walayi kana se mɔgɔw ka sara ma koyi sara sara ko ka gɛlɛn walayi sariya ko ta na sira fɛ an y'a ye k'a fɔ ko sariya ale kan ka ɲɛfɔ jamanadenw ye kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn caman bɛ sariya dogodogo ɲɛw la n'i ma don a womisɛnw kɔnɔ n'i tɛ sariya dɔnbaa ye n'i tɛ sariya kan mɛn a ka gɛlɛn falayi jɔnni tun bɛ se k'a dɔn k'a fɔ ko ja ko pange bɛ se ka kɛ procureur yɛrɛ kunna k'a wele kiiri kɛnɛ kan i n'a fɔ maa ɲanginɛw bɛ wele cogo min na a yɛrɛ kana i dan tigɛ o bɛ sɔrɔ mun fɛ kiiritigɛlaw ye min fɔ an ye o ye k'a fɔ min ye cybercriminalité procureur ye ale laɲini kun kɛra fɛ a ka sɛgɛsɛgɛli boloda ka ɲinini kɛ ani ka maaw lamɛn maa minnu ni parti politique ɲɛmaa 10 ani kɔ fala an ye sɛbɛn min ye ja Muntaka bɛ ka parti politique ɲɛmaa 10 ani kɔ olu de plainte don ninnu contre la Bitɔn ni Mulayi parti politique ɲɛmɔgɔ 10 ani kɔ olu de plainte don contre la ko k'u wele cybercriminalité la a ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ bɛ sɛbɛn in na han fala ye a kelen kelen bɛɛ lajɛlen wolosi n'a fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ a la u sigiyɔrɔ n'u ka dagayɔrɔ n'u ka laɲini o fana kɔfɛ tuguni u ye isiyɔrɔ ta Kucala o de ye sɛbɛn in bɛɛ lajɛlen ye video caman
min bɛ tali kɛ bɔlɔlɔ sira ka video la k'a bɛɛ lajɛlen fa siri k'a sɛbɛn k'a ban pewu k'a kɛ tubabukan ye k'o fara u ka laɲini kan k'o de bila ka taa cybercriminalité la sisan min ye procureur ye komi ale ma kuma u y'u pa ale kunna ko sariya bɛ o yamaruya fana di k'o kɛ fana anw bɛ nin dɔn cogo di ko citation directe e wo procureur wo nominalikɛlaw wo aw bɛɛ lajɛlen bɛ taa kiiribulon de ɲɛkɔrɔ sisan ka taa aw dan tigɛ fana danfara min b'a la musakanin bɛ sara han n'i ko k'i ka ko sangalama ci i b'i bolo don i kun dɛ i b'o sara n'i y'o sara i bɛ t'i ka damakasi kɛ o la sa isew olu bɛ taa sɛbɛnw di aw bɛɛ lajɛlen ma sɛbɛn fɔlɔ taara di Mulayi ma n'o ye Mulayi Keyita ye filanan taara di Mamadi Bitɔn ale ma min ye sabanan ye o taara bila pôle cybercriminalité yɛrɛ la k'a di olu ma ye k'a f'u ɲɛna sa ko octobre kalo tile 2 k'u welelen don u yɛrɛ ka kiiriso kɔnɔna na cybercriminalité la kungo la ko min bɛ tali kɛ maa 2 la n'olu ye CNT wasabulon kɔnɔna maaw ye bi Falayi o ko kɛlen maître Muntaka Tall ale min ye maa minnu ye laɲini kɛ ani parti politique minnu bɛ yen n'olu bɛ wulikajɔ la nin waati in na ale ye bataki bɔ n'o y'u ka communiqué 5nan ye a ko nin communiqué 5nan in a bɛ tali kɛ maaw la maa minnu n'olu tun ye laɲini kɛ n'o ye poursuite pénale ye ka ɲɛsin u ma maa minnu don n'u bɛ CNT kɔnɔna na a yirala sa k'a fɔ ko min ye fɛɛrɛ min kun sigira sen kan ka ɲɛsin cybercriminalité ma ni maa 2 in ko k'a ye k'a fɔ ko olu ye sɛbɛn donni min kɛ u ma jaabi sɔrɔ i n'a fɔ maa tɔw b'a don cogo min ka ɲɛsin Bitɔn Mamadi Kulibali ma ani Mulayi Keyita ma o la surandon jɛkulu minnu bɛ sa n'olu farala ɲɔgɔn kan olu yɛrɛ ko sa ko CNT maa kofɔlen 2 in k'u ye u wele tribunal correctionnel o ɲɛkɔrɔ directement la cybercriminalité la wa ko min ye procès in ye a bɛ daminɛ octobre kalo tile 2 ni don wɛrɛw yera a la Falayi ko ka hakililajigi kɛ maître Muntaka Tall ko min ye CNT maaw ye ko sutura birifini t'u kan dɛ an b'a fɔ ma ko immunité parlementaire k'o t'u kan wa a bɛ se ka boli ka waati min o y'a ye ko kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o y'a sɔrɔ u b'u ka baara la o hukumu kɔnɔna na nka sariyaso ani waleya minnu bɛ yen bi n'o bɛ tali kɛ nin maa ninnu nɔminɛli la ko b'a to u ka wele ka taa fanga ɲɛkɔrɔ ka taa sariya ale jaabi maître Muntaka Tall ko ale kelen tɛ nin sɔnnadonbaga ye han ale maître Muntaka Tall b'a la cogo min Alassane Diallo o bɛ a la Mamadou Ismaël Konate bɛ a la ani Mamadou Kamara olu de ye sɔnnadonbagaw ye nin ko in na maître bɛna na ne kɔrɔkɛ bɛna Mamadou Ismaël Konate kɛ ne kɔrɔkɛ na man di yan dɛ avocat kɔni o tɛ se ka k'a ma kɔni o maître Muntaka Tall ale ko sa ko nin ko min filɛ nin ye Falayi ko nin y'olu ka laɲini ye nka kiiri bɛna na baara kɛ cogo min o bɛɛ lajɛlen dan tigɛra ka di isew ma isew taara o sɛbɛnw di parti politique ɲɛma maa 10 ani kɔ olu de tɔgɔ bɛ nominɛli sɛbɛn in na ka wulikajɔ kɛ o fana kɛrɛfɛ kuma fɛn fɛn fɔra video damadɔw kɔnɔ u y'olu bɛɛ lajɛlen fa siri tubabukan na k'a bɛɛ lajɛlen sɛbɛn fo ka taa ban tayi k'o d'a kan i b'a dɔn ni procureur ni ale tun ka baara don sisan ale ka brigade maaw olu tun kan ka Mulayi ninnu wele karisa nin fɔra k'aw ye nin fɔ a ko bɛ cogo di n'olu tilar'o la pewu Falayi olu b'o da Mulayi ninnu kan ka taa n'u ye procureur fɛ yen procureur bɛ u lamɛn n'ale tilar'u lamɛnni la n'o y'a sɔrɔ fɔka bɛɛ bɛ se ka ɲɛ ko in na a bɛ se ka dilan o bɛ se ka fɔ o bɛ kɛ ale fɛ yen ni fɔka bɛɛ ma ɲɛ a la k'a fɔ ko segili ma kɛ yafa ma kɛ ɲɔgɔn ma a bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ bagolo siman kan procureur de tun bɛ o fana fɔ k'a fɔ ko nin don in nka sen ta a ma ko ye dɛ u y'u pa procureur yɛrɛ kunna ka taa kiiri fɛ yen directement o citation directe sɛbɛn min dira Mulayi ninnu ma o sɛbɛn kelen de fana dira procureur fana ma k'a fɔ a ye ko octobre kalo tile 2 nka danfara min bɛ olu ni Mulayi ninnu cɛ olu bɛ sigi kiiri bulon min bɛ sigi greffier bɛ kɛ yan président du tribunal bɛ kɛ yan n'o ye kiiri tigɛbaa ye procureur bɛ kɛ yan nka aw an b'aw jɔ k'aw ɲɛsin u ma de Falayi aw ye maa nɔminɛlenw ye aw ni u ka sɔnnadonbagaw yɔrɔ ni maa 10 ni kɔ parti politique ɲɛmaa maa 10 ni kɔ bɛɛ tɛna taa kɛnɛ kan o u ka avocat de bɛ taa olu diyagoyalen tɛ ka taa u ka avocat de bɛ taa olu de bɛ t'u jɔ kɛnɛ kan k'u ka baara kɛ u tɔgɔ la n'o fana banna
kiri jaabi fana bɔ ka bin nka nin ko in na fala ye a bɛ se ka kɛ conciliation sarali bɛ kɛ le 2 n'u ye conciliation sara a bɛ se ka kɛ procureur bɛ se ka fɔ ko ale ma sɛbɛn kɔnɔna dɔn walima Mulaye ninnu ka avocat bɛ se ka fɔ k'u ma sɛbɛn kɔnɔna dɔn nka nin ko in fala ye nin ko ɲɛnabɔtɔ a bɛ gɛlɛya dɛ a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ parce que fɛn min don waliya minnu b'a kɔnɔ ani sɔnnadobaga ninnu bɛ k'u labɛn cogo min a tɛ basa a tɛ nin tɛ situlu tigɛ dɛ parce que hali procureur yɛrɛ bɛ sɔn ka i bila waragolo la nin ko la a ma nɔgɔn fala ye kiiri filɛ nin ye ala kana to hali ka kɛ seere ɲuman ye ala kiiri walayi fɔ ka bɛn ɲuman ka fisa kiiri ɲuman ye n'a daminɛna fala i bɛ se ka san kuru kara kɛ taa ni ka segin la su t'i ye tile t'i ye da t'i ye tiɲɛ yɛrɛ la ni ko bɛ se ka ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ aw ma se kiiri la o de ka ɲi nka n'aw sera yen ka ban a bɛ don kuma dɔw yɛrɛ la nka aw tɛ bɔ kuma dɔw yɛrɛ la dɛ ala ka sababu ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma an bɛ to ale kiiri ko hukumu kelen in kɔnɔna fala ye k'a yira sa k'a fɔ min ye AES jamanaw ye k'olu fana b'a fɛ ka labɛn kɛ ka bɔ CPI la koyi n'o ye cour pénale internationale ye CEDEAO o bɔrɔ jɔlen kɔfɛ minisiri n'u bɛ AES kɔnɔna n'olu bɛ sariya ko kunna olu tun bɛ lajɛla Nizɛrikaw fɛ nin kalo in tile 16 min ye Mohamed Touma ye min ye Nizɛrikaw ka premier ministre ye ale tun b'o jɔyɔrɔ la o kɛnɛ kan ye minisiriw ka nin baara in senfɛ sa u y'a jira k'a fɔ kuntilenna bɛ AES ni a ɲɛmaaw la bi baara kɛcogo min b'u bolo bi u ka sariya faamuya cogo n'u ka kow kɛcogo yaasa u ka jamanadenw bɛ se ka wasa sɔrɔ cogo min na fala ye k'u bɛna na u sen bɔ CPI sen na n'o ye cour pénale ye san 10 tɛmɛnen na min ye CPI ye a ka baaraw ma maaw wasa kosɛbɛ farafinna jamanaw olu kɔni kɛra bolokɔni tamaseere ye farafinna ɲɛmaaw kɛra bolokɔni tamaseere ye CPI yɛrɛ kɛra jɔnminan ye jɔnminan min ni a bɛ diɲɛ magobatigiw bolo diɲɛ senkolaw bolo ani diɲɛ jamanabaw bolo u b'a ta k'a kɛ ko wulujugu ka su tɔw la k'olu ja siran n'a ye wa a sɛbɛnw yɛrɛ a jamanaba caman u ma sɔn ka don a ko kɔnɔna na n'o ye a ratifiyeli ye i b'a dɔn ko CPI filɛ fala ye donkan min b'a la i yɛrɛ de jamana b'a fɔ k'i jɛra n'a ye koyi maa ma diyagoya dɛ États-Unis t'a la o olu ma sɔn a sɛbɛn ma olu ko k'olu t'a la o olu ko k'olu ti CPI ko la jamana wɛrɛw bɛ olu ko k'olu t'a la fana fala ye jamana minnu donna k'u sɔnna ma ani donna tɔn na i b'a tɔn sariya bato dɛ fo ni bɛ bɔ sisan sa min ye ko min bɛ ka kɛ senna ani CPI yɛrɛ dɔnna ni min ye o ye farafinna ni kɛlɛw kɛra ni balawu kɛra ni masibaw kɛra u bɛ farafinna ka denw de ta ka taa olu kiiri min ye farafinna jamana ɲɛmaaw ye olu de bɛ kiiri farafinna politikimaaw de bɛ kiiri farafinna terorisiw de bɛ kiiri nka min ye nanzaralakaw taw ye olu sɔrɔtɔ a kɛnɛ kan Benjamin Netanyahu bɛ yala la hali bi dɛ a bɛ taa sagona yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na o la sa AES jamanaw yɛrɛ tun y'a jira sa k'olu yɛrɛ bɛ na u tɔgɔla sariyaso fana sigi AES jamana 3 in u bɛ se k'o sigi cogo min n'o y'u ka cour pénale spéciale de droit de l'homme ye u yɛrɛ bɛ na o sigi u tɔgɔla n'o sera ka sigi sen kan banbanci wale ninjuguya wale wari bayɛlɛmali yurugu an fanfɛ jamanaw fɛ yan n'i y'o kɛ i bɛ taa kiiri o kiiri so in kɔnɔna na so in a baaraw bɛɛ lajɛlen sigira sen kan diɲɛ maa mafalen minnu bɛ n'olu bɛ kiiri ko ɲɛdɔn olu caman y'u da don a la o tɛna ɲɛ min kɔ i tɛna se ka to dɔ la k'a fɔ k'i bɛ kɛ dɔ ɲɛmaa kɔni ye i bɛ bɔ kelen na de pewu o la sa CPI kɔni nin y'ale bɔ jɔtɔ ye AES jamanaw fɛ yaasa ka sinsinni ta ka ɲɛsin u ka yɛrɛma hɔrɔnya ma sariya ko ale ni politiki ko ta nasira fɛ AES jamanaw nin y'olu ŋunanfan ye nin waati in na fala ye n'an bɔr'o la an bɛ to AES bankun kan hali bi AES bulon mun bɛ yen n'o ye u ka wasabulon ladege minnu bɛ furancɛla fangaw kɔnɔna na anw ka CNT ka bɔ Mali la Burkinakaw ka Assemblée législative de transition ani min ye Nizɛrikaw ta ye u ɲɛmaa 3 bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ Wagadugu bi baaraw bɛ tali kɛ mun na sariyaw bɛna kɛ sigi sɛbɛn jumɛn kan min ye wasabulon kɛrɛnkɛrɛnnen min kan ka sigi jamana 3 in tɔgɔ la o baaraw olu de bɛ sen na zen ta kɔni ye sa ka taa sɛbɛnw lajɛ mun ni mun bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ se ka sɛbɛn jumɛn sigi sen kan baara yɛrɛ bɛ se ka daminɛ tuma jumɛn yanni Wagadugu ale baaraw bɛɛ lajɛlen ka kun cɛ
bɛnkan bɛna na kɛ sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛbɛn bɛna na di jamanakuntigiw ma AES ka lajɛ ba filanan min kan ka kɛ Bamakɔ yan n'o ye décembre kalo nata in ye ni bɛɛ sigilen don k'o kɔnɔ sabula AES koba kura minnu bɛna na k'a bolo olu dantigɛli n'u sigiliw sen ka fala ye o bɛɛ lajɛlen bɛna na fɔ Maliki Jaw ale kɔni sera kɛnɛ kan yen sɔgɔmada in na barosigi yɛrɛ kɛra yɔrɔ min na a taara yen kɛnɛ fana kan dantigɛliw kɛra a fɛ baara kɛcogo ɲuman na a kɔni ko k'u bɛ ka taa sira min fɛ ni Ala sɔnna a ma hakilinaw ni kuntilennaw tɛna ɲɔgɔn jɛ fiyewu Mali ale ka sanu wɛrɛ min bɛ yen n'o ye kɔbada ye ko kɔbada bɛ sɔn ka sanu caman bɔ san wɛrɛ da ye fala ye u b'a fɛ sa min ye sanu once ye ale 160 tɔn k'o sɔrɔ 160 once k'o sɔrɔ k'o di jamana ma furakɛlikɛla minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'olu ta baara bɛ taa se denmisɛnninlakaw ni musow ka ko ma olu ka lajɛ fɔlɔ n'o ye pédiatre ni gynécologue ye o bɛ Bamakɔ kɔnɔna yan yaasa dɔ bɛ se ka bɔ denmisɛnninw ka saya la cogo min na Nizɛrikaw fɛ yen sugu min sigilen don sa n'o bɛ tali kɛ balo sugu la k'o sugu kɔni jiginna kosɛbɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Nizɛri ye yaasa ka se ka ninkura fiyɛ a ka sumansiko ni sumankow la u ye wele bila min ye Irisilakaw ka université maa dɔw ma u n'olu bɛ ka baara kɛ san 3 nata in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ninkura bɛ se ka fiyɛ u ka ko la cogo min na Burkinakaw fɛ yen sanu ale kɔni ye tɔni 61 o sɔrɔ san 2024 o kɔnɔna na min ye ni musaka in ye k'a fisar'u ma kosɛbɛ k'an belebele o jɔra min ye u ka gendarmelakaw olu tɔgɔ la Boromokaw olu fɛ yen o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra ni faso yɛrɛ nafolo ye Irisi ni Chine olu ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na sa a yirala k'a fɔ min ye Vladimir Poutine ale bɛ laseli min kɛ san o san ɲinan ko min ye Xi Jinping ye o na jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye conférence de presse ye décembre kalo nata in na Irisilakaw ka kuma minnu bɛ fɔ u ka baara minnu bɛ fɔ a n'u ka bolodi ɲɔgɔnmaw ko ni Chine bɛna jɛ k'a kɛ min ye Irisilakaw ka ministre min bɛ yen n'o o ye u ka wolomasiri tabaw ka ministre ye Anna Tiviseleva ale kɔni ye nin kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen fɔ Chinekaw fɛ yen k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Chine ni Irisi ye olu bolo bɛna di ɲɔgɔn ma yaasa min ye fara ɲɔgɔn na kana se ka kɛ cogoya si la wa Putin ni Xi Jinping u bɛna jɛ ka welewelema kɛ sa diɲɛ taabolo kura min ye maanifin ni adamadenw lakɔlɔsili ani kɛlɛw kɛcogow la k'u bɛna o laseli kɛ don nataw la États-Unis ka Donald Trump n'o ye jamanakuntigi ye a ka taama min bɛ Ngilɛw fɛ yen o bɛ sen na hali bi bisa ale ni Ngilɛw ka premier ministre u ye ɲɔgɔn ye ka conférence de presse kɛ fala ye a ko Putin y'i cun ale a Trump ko tɛ dɛ ko Putin y'i cun ale ye nanzaralakaw ko k'a ka ɲangini ta ka ɲɛsin Putin ma n'o don a k'a fɔ ko min ye Putin ka pétrole ye o ko in a k'o sɛgɛsɛgɛ nka olu nanzaralaka kelenw fana ko k'olu tɛ se ka jɛ Irisilakaw ka pétrole kɔ dɛ fala ye u ko k'u tɛ se ka jɛ a kɔ dɛ pétrole min bɛ bɔ Irisi la k'olu tɛ se ka jɛ a kɔ wa Chinois fana ni Indiens ka dɔ fara olu ka musaka kan k'olu tɛ se k'o fana kɛ min ye Trump ye ale ko k'u ka hakili jagabɔ kɛ u ka maa mafalenw ka jɛ ka kuma hali bi u k'a lajɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ min tɛ se ka kɛ degun lase maa si ma Faransikaw fala ye ko tun bɛ Faransi bi tile kelen baara bolo bɛɛ lajɛlen murutira nka an ye min lakɔlɔsi u ye dasiri da journalistw ka bi dɛ u ye journalistw dasi dɛ Sen News maw u y'olu ka journalistw ba de bɛ dasi wa polisiw fana olu fana ba de bɛ dasi o waati kelen na Makɔrɔ ale ye Israel journaliste dɔ de wele a bɛ ka interview dɔw de ma a bɛ ka kuma o de fɛ min ye Faransi kɔnɔna kuma ye a da tɛ o la wasabulon maaw fana ko k'u sigilen don k'a kɔnɔ Union européenne ale ko sa k'u k'a lajɛ ko ka ɲangini 19 ta ka ɲɛsin Irisi ma ɲangini 19 in Irisilakaw ka bankiw u ka raffineries u ka sɔrɔbolo fɛn fɛn bɛ yen sa k'u k'a lajɛ ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen ma dɔw y'a yira k'a fɔ ko n'u y'o kɛ k'a bɛ gɛlɛya u bolo ko sabula ko min ye Irisi ka pétrole ye n'a y'a tigɛ don o don k'u ka terrain ti boli u ka gaziw n'u ka fɛnw bɛɛ lajɛlen k'a caman bɛ jɔ dɛ ko k'a ko kɛ ni hakili ye yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min k'u k'a ɲini Trump fɛ Trump k'i sen don nin ko in na kosɛbɛ yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na halisa min ye Moyen-Orient kɔnɔna na Iran jamanakuntigi n'o ye Masud ye ale bɛ taama la a y'a yira sa k'a fɔ ko olu ni Irisilakaw kɔni Iran ni Irisilakaw ka bolodi ɲɔgɔn ma k'a bɛna kɛ sanayɛlɛ ala a tɛ mɛn
fɛɛrɛ minnu sigilen no sen kan u bolo bi k'u bɛna na olu bɛɛ lajɛlen sangalamanci yaasa ka se ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ nucléaire ko ta nasira fɛ ko wa ko min ye Iran ye kɔni segin-kɔ-ko kuma tɛ ale bolo tuguni a ka baara bolodaliw na ani Russie fɛ a bɛna na sinsin ka taa fɛ Sirikaw fana fɛ yen min ye olu ka jamana ni jamana tɛ sira ɲɛnabɔ minisiri ale fana bɛ munumunu salo la nin waati in na Amɛrikaw olu fɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ ko diɲɛ seleke naani ale ka lajɛbele dɔ kan ka kɛ maa caman bɛ yen bɛ k'u kunda Amɛrikɛn jamana kan nin waati in na sabula min ye diɲɛ seleke naani tɔnjɛkulu bɛna na taa ɲɔgɔn sɔrɔ u bɛ min kɛ san o san n'o ye Assemblée Générale ye jamana ɲɛmɔgɔw bɛna na dantigɛli kɛ kɛnɛ min kan ko o kɛnɛ u bɛ kɔtɔ o labɛnni la Venezuelakaw kɔni y'a jira sa k'a fɔ k'olu ye wulikajɔ kɛ u yɛrɛ ka kɛlɛkɛbolo min bɛ yen n'o ye Soberano 2000 ye u y'o wuli k'o jɔ a sen kan sabula k'a jira k'a fɔ min ye jatigɛliw ni waleyaw bɛ ka bɔ États-Unis kaw fɛ yen ka ɲɛsin u ma jamana k'i jɔ a jɔyɔrɔ la yanni u kana taa bin u kan Inde ni Canada ko bɛn tile tɛ yen bi dɛ min ye Indiyɛnw ye sa ko olu kɔni nin waati in na olu ka maa minnu kɔni basilen bɛ Canadakaw fɛ yen ko degun bɛ ka se olu ma consulat min yɛrɛ bɛ Inde tɔgɔ la n'o bɛ Vancouver k'a yirala k'a fɔ k'o kɔni bɛ espionnage baaraw de la yen waleya mun filɛ nin sa tile 10 heure 12 u kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko min ye ambassade in ye fala ye k'u sigalen don a la dɛ Canadiens ko k'u sigalen don o la dɛ k'u bɛ baara min na ye ko nin tɛ basigi baara ye Russie ni Ukraine ko kɛlɛ a bɛ sen na hali bi min ye Rusilakaw ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye Valeri Koranishinov ale ye nin kuma in fɔ a ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko kɛlɛ barika bonyanen don dugu caman na Krasnoyarsk b'o la min ye Kospian b'o la ka taa se Dnipropetrovsk ma ale ni Zaporozhye olu bɛɛ lajɛlen ye dugu ye bi fala ye Rusilakaw bɛ k'olu don a senkɔrɔ min ye kɔgɔjiminɛnw ye ani kɛlɛkɛ kɔgɔjiminɛnw u bɛ ka taa ni olu ye misiliw bɛ se ka kunbɛn ni fɛn minnu ye u bɛ k'olu fana kɛ wa u y'u to bɛɛ la fana u tɛgɛ dara maa dɔw kan Saint Petersburg kɔnɔna na ko maa minnu tun b'a fɛ ka bɛnbɛnbɛn kɛ ka ɲɛsin izinitigi dɔ ma u y'olu maaw minɛ kelen kɔni bɛ yen k'u ye malamafɛn cɛjugu ye o bolo n'o ye dugujukɔrɔmugu ye tɔ kelen dɔ in k'o y'i yɛrɛ yɛlɛma ka kɛ muso ye ka t'i da kaburudo dɔ kɔnɔna na o ko kɛrɛfɛ fana min ye halisa Moscoukaw fɛ yen a yira k'a fɔ ko Union Européenne kɔni bɛ fɛ sa ka fɛɛrɛ sigi sen kan Trump ale bɛ se cogo min na ka wulikajɔ yɛrɛ kɛ yaasa lafiya bɛ se ka na cogo min na u y'a jira sa k'a fɔ ko kɔni fɛɛrɛw u bɛ k'o de laɲini Faransikaw ka grève ko in ko politikimɔgɔw ko olu b'a la min ye transportigiw b'a la ekɔlisow bɛ a la pharmaciw b'a la yɔrɔ belebeleba caman donnen don grève in na a yira sa k'a fɔ ko waati a daminɛ ni kɔni ni sɔgɔmada tilegan waati cɛ maa 30 u tun y'olu wele nka min ye minisiriw ni fɛnw ye sa olu caman yɛrɛ bɛ yen bi u y'a ɲini sa ko préfet ni fɛnw fɛ k'olu ka wuli k'u jɔ yaasa ko in a kana taa yɔrɔ jan farafinna kɔnɔna na min ye fanga ŋwaradabaw ye olu y'a jira sa laginɛkaw fɛ yen ko sariya sunba kalata min bɛna kɛ ko olu bɛna na ŋwarada o ɲɛ u y'a ɲini u ka dugudenw fɛ sa maa si kana i sen n'o sariya sunba kura min bɛna sigi laginɛkaw fɛ yen RDC jamana kɔnɔna na min ye u ka Assemblée nationale président ye n'o ye Vital Kamerhe ye a yirala sa k'a fɔ ko ale kɔni ni gɛlɛyaw bɛ ɲɔgɔn na koyi fala k'u kɛlen don ka fɛɛrɛ sigi sen kan u bɛna ale fana jigin ka bɔ yen motion de procédure de destitution k'a bɔ a jɔyɔrɔ la min ye commission spéciale kɛrɛnkɛrɛnnen u y'o bila sen kan sa yaasa ka se ka min ye danfara kɔni don ale ni président ni ɲɔgɔn cɛ ko n'u tilara nin na k'u bɛ sɔn k'u ɲɛsin président ma dɛ ko sabula min politikimɔgɔw k'u donnen don Tshisekedi ka taa ale juguya la Côte d'Ivoirekaw fɛ yen u y'a jira sa ko min ye sanubɔyɔrɔ 6 olu kan ka dayɛlɛ ka sanu baaraw daminɛ olu kɔni ka permis bɛɛ lajɛlen dir'u ma baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ bɛnkanw olu kɔni sɔrɔla sa yaasa nin baara ninnu bɛ se ka kɛ cogo min na baɲumankɛ jɛkulu minnu bɛ yen olu bɛna o baara kɛ Senegalikaw fɛ yen sa a yera k'a fɔ ko sa ko drogue o kɔni minɛna u ka jamana worodugu yan fan fɛ tɔni garamu 272 cocaïne la u sera ka u tɛgɛ sigi o de kan u ka jamana ale worodugu yan fan fɛ yɛlɛma minnu bɛ ka kɛ sen na sa a yɛrɛ sa k'a fɔ ko yɛlɛmaw kɔni senfɛ sa Senegalikaw bɛ ka wulikajɔ kɛ yaasa u ka san musakaw n'u ka san lawuli baara olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na Algérie ale b'a fɛ ka bɛn don ani jamana caman ni ɲɔgɔn cɛ sɔrɔko ta nasira fɛ u y'a jira sa k'a fɔ ko nin waati in kɔni na Algérie kɔni jamana caman bɛ yen u kɛlen don k'u mabɔ a la k'a sababuya kɛ bamanjɔlen juguya waleya kɛbagaw k'olu kasa bɛ a fɛ a dun fana bɛ fɛ ka fɛɛrɛ ɲini yaasa ka ni kura fiyɛ a ka sɔrɔko la nin waati in na k'a ka sɔrɔ bɛ ka lingilanga k'a sababuya kɛ a yɛrɛ jɔyɔrɔko ye Gabɔnkaw fɛ yen min ye wasadenw ka kalata ye o kan ka kɛ septembre kalo in tile 27 fala ye
u y'a yira sa ko hukumu kɔnɔna na ko a ko gɛlɛyalen don kosɛbɛ sabula kalata bɛ ka kɛ waati la waati min na maa caman bɛ ka muruti fanga sigilen ma koyi min ye wasadenkɔrɔw ye u wulilen don k'u jɔ ani ngwaradabaw k'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni u n'u fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ cɛ ye tako kelen kan k'aw to mini aw bɛ ngwara jumɛn da tuguni birisi kɔni ye birisi de a bɛ birisileya k'aw la a b'a ye o Togo u ka minisiri min bɛ wolomasiri tabaw kunna a yirala sa ko ale welela bɔgɔ jeninen kan bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko ale kɔni bɔra ka bɔnforola kuma fɔ k'a yira ko Fɔri Ɲasimi k'a ka bɔ fanga la pewu o don o kuma kɔfɛ sa min ye wolomasiri tabaw ka minisiri u y'a wele k'a ka t'i ɲɛfɔ bɔgɔ jeninen kan kun jumɛn na a ye nin fɔ kɛnɛ kan panpara Marakokaw fɛ yen Sayidi El Lami ni ale ye bɔlɔlɔ matarafaba ye san 3 kaso kɔfɛ sa ka kɛ ni majisiraw nɛnini ye ani kibaruya jugu fɔli ye u y'a yira sa kɔni k'a fɔ ko ale kɔni na to kaso la sa san 3 kura wɛrɛ a n'o fara ka si baaraw olu bɛɛ lajɛlen kan an ye min fɔ mɔgɔw ye kuma daminɛ na o ye k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna na baarakɛla minnu tun bɛ yen n'a kun fɔra ko olu dɔw bɛ yen k'u tɔgɔ tɛ jamana baarakɛ sɛbɛnw kan maa 36 n'a kunkanfɛn ɲɛɲininiw ni kɔfɛ sa ni wulikajɔw kɛlen min ye ekɔlikaramɔgɔw ka tɔnw ye baarakɛla wɛrɛ tawanw u y'a yira k'a fɔ k'olu tɔgɔ bɛ yen bi nka u ka sara de tigɛra fala ye sara tigɛlen u la k'u jɔ dɛ u la k'u jɔ ka fa bɛ kɛ mankan ye mankan kɛlen ko maa 600 tɛ yan ko o kɔni olu ka wari bɛna na d'u ma nka k'u ka t'u tɔgɔ sɛbɛn yanni kalo 3 cɛ minisiri Fasun ale ni minisiri Bakari u ye ekɔlikaramɔgɔw baarakɛlaw ka lafasa jɛkulu maa minnu bɛ n'olu ka ko tun bɛ nin ko in na k'u bɛɛ wele ka ɲɛfɔli k'u ye an bɛ jɛ tuguni ka Fasun Kulubali lamɛn n'o bɔra Amadu Kulubali bɛ tugu la jɔn wɛrɛ b'olu kɔfɛ tuguni olu 2 de bɛ yen an b'olu lamɛn bamanankan na yanni an ka baabu kun cɛ. Ni ce ka ɲininkali la i b'a dɔn k'a fɔ ko CGRH daminɛ ni ministre de la refondation a fɔ depuis rapport dira la transition du 15 août recommandation dɔw tun kɛra o ye k'a fɔ mɔgɔ minnu ka enrôlement kɛra n'o ye 122 000 ye k'a fɔ olu sara ka kɛ 36 000 min n'olu yɛrɛ ma ye fiyewu olu ka sara ka suspend baara daminɛnen an y'a ye k'a fɔ ko 122 000 nin kɔnɔ mɔgɔ 600 b'a la minnu gɛlɛya kun b'u ka enrôlement la reçu b'u bolo nka u ka enrôlement ma validé olu ka sara kun kan ka suspend kuma in de nana ni mankan caman ye réseaux sociaux kan ani opinion na k'a fɔ aw bɛ se ka mɔgɔw ka sara tigɛ cogo di k'a sɔrɔ reçu b'u bolo u t'a lɔ gɛlɛya filanan fana tun ye min ye o ye k'a fɔ ko bɛɛ kana Bamakɔ région u kana ka u ka enrôlement kɛ Bamakɔ syndicat y'a k'a fɔ k'o ye gɛlɛya ye k'a fɔ min ka gɛlɛn kosɛbɛ ni solution ma ɲin'a la wulada in na an y'u wele ani famaw kumanen kɔfɛ ka na ɲininkali ani bɛnkan kuma sigi discussion kɔfɛ an bɛnna fɛn min na o ye k'a fɔ mɔgɔ 22 ni 122 000 ni min taara n'olu ka sara kan ka kɛ mɔgɔ 600 min b'a la n'olu ka sara tɛ kɛ k'a fɔ an bɛnna k'a fɔ olu ka sara ka kɛ nka a t'a bali kalo 3 in kɔnɔ u ka t'u ka enrôlement kɛ walasa défaut minnu tun b'u ka enrôlement la ni dɔw ta ye u mana carte d'identité dɔw ta ye u ka numéro matricule man ɲi dɔw ta ye u ka empreinte yɛrɛ ma se ka valider donc pour que kalo 3 in kɔnɔ u ka taa u ka enrôlement kɛ kura ye walasa u ka sara ka maintenir a nɔ la toujours nka septembre in na u ka sara bɛ kɛ nka sara in a bɛna retard dɔɔnin parce que 115 000 olu ka sara kɛ n'olu déjà mais 600 nin olu ka sara bɛna kɛ septembre fana na mais a bɛna retard dɔɔnin ta an ni syndicats bɛɛ bɛ kuma la o diyara u ye kosɛbɛ gɛlɛya filanan min ye o ye n'u taara région na parce que an ko équipe de bɛna taa région na sisan parce que u nana Bamakɔ bilen équipe dɔw bɛ kɛ DRH la yan mais équipe bɛna déplacer ka taa région na n'u taara région na équipe ni gouverneur bɛ baara kɛ an ye laɲini kɛ syndicats fɛ u fana k'a ɲini u ka militants fɛ u ka baara nɔgɔya u ka na ni équipe sera région na u ka n'u ka enrôlement kɛ kalo 3 in kɔnɔna na parce que kalo 3 in mana ban k'a sɔrɔ i bɛ ka enrôlement kɛ i ka sara bɛ tigɛ donc an y'o kumaw de fɔ o gɛlɛya 2 nin an sera ka bɛn o la o gɛlɛya ninnu wuli syndicat y'u ka satisfaction yira k'a fɔ ni solution min proposé filɛ gouvernement fɛ olu sɔnna ni solution ma u bɛn'an dɛmɛ a la walasa baara ka se ka nɔgɔya bɛɛ bolo cercle ta an y'o fɔ n ka kuma la n ko ni équipe sera région na gouverneur ni équipe de b'a lajɛ cercle minnu na jumɛn bɛ se ka kɛ walasa a
gɛlɛya bɛ se ka nɔgɔya cogo min na mais o baara bɛ gouverneur yɛrɛ bolo terrain kan yen n'an ko k'an bɛ kuma o la kosɛbɛ ko sama sama kojugu an k'o to gouverneur bolo olu ka ni équipe sera yen nɔ u ka bɛnkan min bɛ yen u ka se k'a lajɛ walasa baara ka nɔgɔya parce que an ni Sénégal ka ɲininkali kɔnɔ o de gɛlɛya minnu bɛ yen an ka se ka wuli a dabɔlen tɛ k'a fɔ k'an bɛ mɔgɔ gɛn comme ça la tɛ mais pour que baara ka se ka nɔgɔya voilà. problème dɔ tun bɛ yen nɔ ko mɔgɔ caman ma tigi enrôler donc an ye sigi ka fɔ kɛ laɲini fila de tun bɛ anw fɛ u ka kumaw kɔfɛla la laɲini fila tun ye jɔn ye c'est à dire maa 6000 minnu bɛ yen ni ekɔli karamɔgɔw b'a la ni baarakɛla tɔw fana b'a la donc olu ka se ka sara olu ka sara minnu tigɛ n'u ka papier b'u bolo donc u ka se ka sara donc gouvernement sɔnn'o ma k'o décision ta o fɔlɔ ye a kun fɔra ko bɛɛ bɛna i enrôler i ka DRH la donc ko o bɔra ma gouvernement bɛna communiquer kɛ donc u bɛna disposition ta d'ici le mois prochain ka équipe lawuli ka taa région kɔnɔna na pour que mɔgɔw ka se ka t'u enrôler mais pour le moment a bɛ kɛ capitale régionale de kɔnɔ maintenant ni disposition wɛrɛ bɛ yen ni gouverneur bɛ se k'o ta donc gouverneur b'o ta o yɔrɔ la mais pour que ka kuma surunya baarakɛlaw fɛn fɛn parce que président de la république ye kalo 3 de di a ye kalo 3 di ko bɛɛ lajɛlen ka t'i enrôler donc o kalo 3 in kɔfɛla la ni maa min ma t'i enrôler o kɔrɔ ko ni ɲangata min y'i sɔrɔ i yɛrɛ de y'o ɲɛɲini maintenant minnu ka 6000 minnu bɛna sara sisan olu hali n'u sara la kalo 3 in kɔnɔna na olu fana kan ka segin tugun ka t'u enrôler kura ye mais école karamɔgɔ wɛrɛ bɛ minnu ye baara daminɛ salon n'a bɛ f'olu ma ko CT20 olu fana olu talen don ka bɔ olu fana ka nin septembre sara bɛ kɛ mais olu fana kan ka t'u enrôler pour que u ka don base de données kɔnɔ donc o de tun bɛ yen ka fɔ wulada ye gɛlɛya wɛrɛ ma fɔ tuguni gɛlɛya wɛrɛ tɛ yen mais ka yira k'a fɔ an ka tɔndenw ɲɛna u k'u hakili sigi k'a fɔ gouvernement ye décision min ta bi décision ɲɛnama don o décision in kɔnɔna na a fɔra ko waati ni waati an bɛna sigi ka fɔ kɛ k'a lajɛ ni gɛlɛya bɛ u ka décision kɔnɔna na donc ka yira baarakɛla la ko degun man kan donc o degun pour le moment a bɔra yen fɔlɔ donc an ka an hakili sigi mɔgɔw ka saraw bɛna kɛ mais 1000 ni damadɔ min bɛ yen n'olu ma na fewu ka n'u enrôler 36000 donc olu kɔni n'olu ma enrôler yanni kalo 3 in cɛ olu kɔni olu ka sara bɛ tigɛ pewu donc o de tun b'an fɛ k'a fɔ an ka tɔndenw ɲɛna ani maliyɛn bɛɛ lajɛlen. Merci. Ala ka nin k'a ko fura ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn fala ye an bɛ su nata jɔ yan ni Ala sɔnna ma sini an na segin ka na kibaruya wɛrɛw di ani nin kibaruya in fana ka segin a kan pour que mɔgɔw bɛ se k'a faamuya parce que a kuma cayara n'i ye minisiriw kɔni ye sufɛ conférence de presse la o tɛ ko nɔgɔ ye dɛ Ala ka sɔn ɲɔgɔn kan Ala ka fajiri jira an bɛɛ lajɛlen na a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna ma tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferco ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da